kalo 12 ni kɛlɛkɛcɛ ninnu bena o de kɛ Mali jamana kɔnɔ. U bena taa fara u ka kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw de kan minnu kɔnna u ɲɛ n'u dangayɔrɔ bɛnnen don Tombouctou mara ma. Ivoirien casque-bleu 425 minnu nalen filɛ u ka laɲini ye fɛn kelen ye kana lakana sabati Mali jamana kɔnɔ u ka état-major général des armées ka fɔ la n'o ye Lassina Doumbouya ye. Jatebɔla an b'aw ladɔnniya ka fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi Ivoirien casque-bleu 650 o de bɛ Mali jamana kɔnɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ o bɛ Côte d'Ivoire ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ n'u ka kɛlɛkɛcɛ 49 minnu minɛna Mali ɲɛmaaw fɛ. O ma Côte d'Ivoire marabagaw kɔni bali k'u ka kɛlɛkɛcɛ 425 bila ka na lakana bunakun kan Mali kɔnɔ. Kumaɲɔgɔnya o kɔni o bɛ senna halisa ni jamana fila ye ni ɲɔgɔn cɛ. Mariam Kouyaté ka laseli don Bamako, VOA Bambara.